Bon, ko yala bɛ bɛn mɔgɔ k'a ka dugukolo singa e ma sisan, e bɛ dugukolo in sɛnɛ, mais ni jaka min bɛ bɔ a la, i b'a di dugukolotigi ma, o tɛ bɛn. I ni dugukolotigi bɛ bɛn dugukolo sara de la. U b'a fɔ kira o aradi, a bɛ bɛn dugukolo sara la, mais o yɛrɛ sawu hakɛ tɛ fɔ a ye dɛ. Ciden ko ni i ko karisa, n ka dugukolo filɛ, a sɛnɛ sɛnɛ, n'i y'a sɛnɛ, ni ɲɔ gosira, i bɛ sawu 100 di ne ma ou bien sawu 200. Nin tɛ bɛn, nin ye kararu de, parce que a bɛ se ka kɛ ale ka foro ka ɲɔ bɛɛ bɛ bɛn sawu 200 ma, a bɛ se ka kɛ o yɛrɛ tɛ sɔrɔ. Kararu bɛɛ a b'a fɔ de, karisa, dugukolo filɛ, a sɛnɛ, ni min sɔrɔla a la, a bɛ tila saba ye, sabanan ye ne ta ye, a tɔ ye e ta ye. A ou bien min sɔrɔla a la, a bɛ tila naani, naaninan ye ne ta ye, a tɔ ye e ta ye. Nin bɛ bɛn, parce que hali ni foro in bɛnna sawu saba de ma, dugukolotigi ta ye joli? Sawu kelen. Sawu fila in ye e ta ye. Donc ciden ko a k'a kɛ sulusu de ou bien wurubu, a b'a kɛ sulusu ou bien wurubu, mais nin a tɛ bɔ jaka la dɛ. I bɛ jaka bɔ de, jaka tɛ mɔgɔ ta ye, e ta ye, tant que janko ni e b'o kɛ dugukolo sara ye. Jaka ye fantanw de ta ye. Ɲɔ jaka kɛra sawo hakɛ min na, o bɛ tila fantanw de ni ɲɔgɔn cɛ. Ale dugukolotigi ta, a bɛnna hakɛ min na, sulusu min na, o bɛ bɔ e yɛrɛ ka ɲɔ de la, o tɛ bɔ jaka la dɛ. O ko an balimakɛ dɔ ko muso dɔ bɛ furuja la. Bon, a fɔra ale y'a mɛn ko cɛ dɔ bɛ yen, a ko ni muso in bɔra furuja la, ale b'a furu, mais ale ma kan bɔ fɔlɔ dɛ. Yala ale fana b'a fɛ ka muso in furu, ale bɛ se ka kan bɔ muso in nɔfɛ k'a to furuja la? O b'a yira ko ale dɔnna nin kan wa, ou bien nin de tɛ? Sani an ka nin jaabi fɔlɔ, muso minnu n'a cɛ fatura, furujatɔ min wajibira ka furuja la, ɲininkali bɛna an ma ka caya. Ni muso cɛ fatura, ko duuru de wajibiri ka furuja la. Furuja dati fɔlɔ, muso min n'a cɛ fatura, ale de ka idda ka nɔgɔ ka tɛmɛ iddatɔ bɛɛ kan, parce que muso min cɛ fatura, ale ka idda bɛ cogoya fila dɔrɔn de ni ɲɔgɔn cɛ. I ma a kɔnɔma tɛ, kalo 4 ani tile 10. I ma n'a kɔnɔma dɔ, fo ka taa jigin. Muso min cɛ fatura, ale ka idda a hakɛ bɛ nin fila de ni ɲɔgɔn cɛ. Aw ni muso cɛ fatura, kɔnɔma don, cɛ fatura, an ɲɛ ko ka kasankɛ, an bɛ sala ka dɔrɔn o u ko a ka muso jiginna, a ka furuja banna, muso ka furuja banna. Hali i cɛ fatulen ɲa tugu n'a yɛlɛ de, fatulen kɔni kɔfɛ dɛ, e jiginna dɔrɔn, i ka furuja banna, a banna o yɔrɔ la. N'i kɔnɔma de don, fo ka t'i jigin. Ah, i cɛ fatura fana, i kɔnɔma don, hali n'i ye san kelen fana de kɛ kɔnɔ la, e bɛ furuja de la fo ka t'i jigin, ni a y'a sɔrɔ a kɔnɔba don. Mais ni kɔnɔ tɛ min na, kalo 4 ani tile 10. Ni muso min filɛ nin ye, i ye muso furu siri, i ma dɔn n'a ye, furusiri in ko mɔgɔ naani ka ye, o de tɔgɔ ko furusiri. Hali ni kutuba in ma kalan, hali n'a ma kɛ misiri kɔnɔ, mɔgɔ naani yera kɛnɛ kan, o de tɔgɔ ko furusiri. Misali la, cɛ laadaw dɔ la, cɛ yɛrɛ de bɛ taa ka furusiri yɔrɔ la, mais o tɛ an ka laada la jamana kɔnɔ. I bɛ mɔgɔw de ci. Ni cɛ ka cidenw taara, i ni muso ka waliju sigira, cɛ ka ciden filɛ, muso ka waliju filɛ, nin tɛ fila ye wa? Seere fila sigilen filɛ. Muso ka waliju ko cɛ ka ciden ma, a ko n denmuso karisa, a bɛ denmuso in tɔgɔ fɔ, n denmuso karisa, n y'a di karisa ma furu la. Cɛ in ciden ko n y'a minɛ a ye, parce que a ye ne de bili a nɔ la ko n kana n y'a minɛ, n y'i denmuso minɛ karisa ye, n y'i denmuso minɛ a ye. Ah, seerew ko ayiwa, a kɛra n fana ɲinama, a kɛra n fana ɲana, an ye seereya k'a kan, i denmuso masina, i y'a di karisa masina ma. A ka ciden ko a y'a minɛ a ye, a ye mɔgɔ ci, mɔgɔ ka bila nɔ la ko n y'a minɛ a ye, a kɛra ɲa na, furu sirila. Furusiri ye nin de, ni mɔgɔ naani kɔni ɲɔgɔn kan, furu sirila. Furu nafolo fɔra, a ma fɔ, furu sirila. Furu nafolo bɔra, a ma bɔ, furu sirila. A ka kan u ka kutuba de kalan, o kɔfɛ u ka na nin kumaw fɔ. Mais ni hali ni kutuba in ma kalan, mustahabu de kutuba kalan in. Ciden ye furu siri k'a sɔrɔ a ma kutuba kalan. Muso dɔ nana ciden ma ko ciden, ne n yɛrɛ d'i ma, i ka n furu. Ciden y'a lajɛ, a kanu ma ye ciden dusukun kɔnɔ. Mais ciden bɛ saamɛ, a ma sɔn k'a fɔ muso ko n t'i fɛ. Ciden y'a da dɛ, muso sigira. Ciden ka sɛba dɔ ko ciden ma, ni e t'a fɛ muso in fɛ, ne b'a fɛ. A ciden ko furu nafolo b'i bolo wa? A ko tafe. O y'a sɔrɔ cɛ fantan don, tafe kelen de b'a la, hali birifini tɛ tafe in na. A ko foyi tɛ ne bolo ni n ka tafe in tɛ. E ciden ko n'i ye tafe in di muso ma, e lankolon bɛ to. Ni tafe in tora e la, a ma di muso ma, o tɛ se ka kɛ furu nafolo ye. Tafe ɲini, hali n'a kɛra nɛgɛfin n bolona nɛgɛ de, t'a ɲini ka na. Cɛ taara, a ko ciden, ne ma fɛn sɔrɔ dɛ. A ko yala kuranna yɔrɔ dɔ durusilen b'e bolo wa? A ko hɔn, nin sɔra, nin sɔra. Awa, ciden ko n ye muso d'i ma furu la, taa i k'a karan o sɔraw la, o bɛ k'a ka furu nafolo ye. Kutuba ma kalan, ciden ma kutuba kalan, furu sahara fana. Donc kutuba kalan minnu bɛ kɛ, mustahabu de don. Furusiri kɔni ye dɛ, ni mɔgɔ naani ka kɛ ɲɔgɔn kan. N'olu kɛra ɲɔgɔn kan, an ye kuma minnu fɔ k'u fɔ, furu siri la. Bon, n'i ye muso furu siri nin cogo la, npogotigini don, a furula ka kɔrɔ, e fatura, ni npogotigini don, i y'a furu siri nin cogo la, cɛ fatura k'a sɔrɔ a ma don n'a ye, idda wajibira kan. A bɛ kalo 4 ani tile 10 sigi. Furu nafolo dafalen bɛ d'a ma, a bɛ don cɛ ka tiɲɛ la. Hadisa sahalen b'o la. Donc nin kiiriw ka faamu. Donc ni ninnu faamura, ni muso min bɛ don idda la, ko duuru dɔrɔn de wajibira kan. Ko fɔlɔfɔlɔ, cɛ sara ka muso to so min kɔnɔ, a bɛ a ka iddasigi bɛɛ kɛ o so de kɔnɔ, a tɛ bɔ fo n'a y'a sɔrɔ tile fɛ, ni hajutigi don, tile fɛ a bɛ se ka bɔ ka taa a ka haju la, mais su fɛ a kana si so in kɔnɔ fo ka taa idda ban. Nin ye kelen ye. Filanan, a tɛ pare fini don. Fini fini cɛ ka ɲi ni pare fini de don, n'a bɛ iddasigi la, cɛ fatura, a t'o don. Ayiwa, furujafini fana t'a dama dɛ, a ka finiw de dɔrɔn ɲa bɛ tɛmɛ fini minnu na, a kana pare fini don. Nin de ye filanan ye. Sabanan, a kana kasa jalan kɛ a yɛrɛ la n'a bɛ idda la, furuja la. Cɛ fatura, kasa jalan kana k'a la fo n'a y'a sɔrɔ a tun bɛ a ka kalobɔ de la. N'a bɔra kalobɔ la, a kɔra, joli tun bɛ yɔrɔ min, yɛrɛ kalobɔ ka joli dɔw ta, kasa jugu b'a nɔfɛ, a bɛ parafɛn ni kasa jalan min kɛ o yɔrɔ la pour ka joli in ka kasa in gɛn ka bɔ yen, baasi t'a la o kasa jalan na. Mais ni o tɛ, a tɛ kasa jalan k'a yɛrɛ la. Nin de ye sabanan ye. Naaninan, fɛn o fɛn ye masiriw de ye, ka bukuliw don, ka cɛniw don, ka baraseliw don, ou bien ka jabe gosi a senw n'a bolo la, a t'o kɛ. Alizina, fɛn o fɛn ye masiri de, a t'o kɛ. Nin ye naaninan. Duurunan, a kana kale gosi a ɲa na. A tɛ kale gosi a ɲa na k'a to n'a cɛ fatura, a bɛ idda la. Donc nin ko duuru de bɛ muso kan, muso min bɛ idda la, n'o ko ali ihdadun, nin ko duuru de don. Nin de wajibira ka, fɛn wɛrɛ tɛ koyi. Fɛn wɛrɛ minnu bɛ laadaw kɔnɔ, a bɛ laada jugu ni laada kɔnɛ, silamɛya sariya nin duuru de bila ka dɔrɔn. Ninnu de haramuyara muso bolo n'a bɛ idda la. Donc ni muso min bɛ idda la, an bɛna a ka ɲininkali jaabi la. A tɛ daga mɔgɔ si k'a fɔ a ye ka jɛya ko karisa, n'i ka idda banna, ne b'i furu. O tɛ daga, o ye haramu belebeleba de ye. Muso iddatɔ ka furu yiri la, dɔnnikɛbaaw y'olu fana tila. Talaku rajaiya, min y'a ka muso bila bilali fɔlɔ ou bien bilali filanan, saba ma dafa, a bɛ furuja la, a bɛ idda la, kalo bɔ saba k'u ye, n'a b'a ka kalo bɔ ye, n'a tɛ kalo bɔ ye kalo 3, ou bien n'a kɔnɔma don fo ka taa jigin. Ni bilali ye bilali fɔlɔ de, ou bien filanan, a tɛ daga cogo si i ka furu kofɔ ni muso ye, parce que nin b'a ka cɛ mara de la, ni a ka cɛ juru de b'a kan na fo ka taa idda sigi. A tɛ daga mɔgɔ si ka furu kuma fɔ, kana fɔ bi taaridi kama, kana fɔ ni ɛwa fɛɛrɛ ye, kana fɔ ka jɛya. A tɛ daga cogo si i ka furu kofɔ nin ye, parce que nin b'a ka cɛ kɔntu de la. Filanan min ye talakul bayin, Muso bilala bilali saba dafara, cogo si ni cɛ in tɛ se ka sagi ka n'a ma, cogo si cɛ in tɛ se ka sagi ka n'a ma. Dɔnnikɛbaaw ko a dagara o muso sugu i kɛ ewa kuma balilenw fɔ o ye, a dagara fana i k'a fɔ a ye kɛnɛ kan fana, n'i ka furuja banna ne b'i furu, parce que cogo si cɛ in tɛ se ka taa. Bilali dafara saba ye, cogo si ale tɛ se ka taa fo ka taa idda ban. U b'a fɔ nin de ma albayinunatul kubra, parce que ni cɛ in tigɛra ka bɔ ɲɛ na, tigɛli min ka bɔ. Lahala sabanan, muso min bilala a bɛ idda la, fatuli idda de don. A bɛ daga i ka kuma balilen fɔ a ye, mais a tɛ daga i ka furu ɛwa siri jɛlen fɔ a ye. I bɛ se k'a fɔ a ye, karisa, aw n'a ɲɔgɔnnaw, ni mɔgɔ min y'aw sɔrɔ furu la, a ka ɲi. Dɔnnikɛbaaw y'o fɔ ayiwa aya sara aya tafsiri la. Ni muso bɛ idda la, cɛ de fatura, a bɛ furuja la, k'a fɔ a ye, karisa, aw n'aw ɲɔgɔnnaw, ni mɔgɔ min y'aw sɔrɔ furu la, a ka ɲi. Ou bien karisa, n'i ka idda banna, sani i ka furu, i b'a sari ma. Ninnu y'a ɲɔgɔnna ko bɛ se k'olu fɔ a ye, mais i kana fɔ ko karisa, ne b'a fɛ k'i furu, ou bien karisa, n'i ka idda banna, n b'i furu. O ye haramu ye, o tɛ bɛn. N'i y'o kɛ dɔrɔn, i ye junubu sɔrɔ, i bɛ tuubi ka taa Ala ma. Donc dɔnnikɛbaaw ko n'i y'a fɔ a ye kɔni, a bɛ idda kɔnɔ, karisa, n b'i furu n'i ka idda banna. Dɔw ko hali n'a ka idda banna, ko e tɛ se k'a furu abada, ko parce que an k'i sara ŋaniya min b'i la dɛ, an k'i sara n'i ka ŋaniya tana ye. An ka kuma e kumantɛ a la pewu. Umaru tun bɛ nin kan ka kɔrɔ, mais a labanna ka bɔ a kan. Kuma sahalen ye min ye, n'i y'a fɔ karisa, ne b'i furu n'i ka idda banna, i ye haramu kɛ, i ye junubu kɛ, i tuubi ka taa Ala ma. Donc i ka kuma in tɛ jate. Mais ni muso ka idda banna, i ni cɛw tɔ bɛɛ ye kelen ye a la. I bɛ se ka ɲini komi cɛw tɔw bɛ a ɲini cogo min, baasi t'o la. Donc a tigi ye min kɛ, k'a fɔ muso ye kɛnɛ kan ko n b'i furu k'a to idda la, o tɛ daga ye, o ye haramu ye, a kan'o kɛ dɛ, o haramuyalen don, a kan'o kɛ. Donc mɔgɔ bɛ se ka kuma balilenw fɔ musow ye fo ka taa ka furuja ban, mais i kana furu jɛlen fɔ a ye, o ye haramu ye, o tɛ bɛn.